anga foli be ala me bagaw bela jene munu sogolen be anga kuna foni srawla ni wati una malikura kuna foni kena sigi kayne ka bo studio bidu ni sabana konna la be wa so bala Washington DC anga bi tarata septembre kalo kletan ani wolo fla samba fla ne mbwan nani jemu kan kene bena sigi kurubala kuna foni belebele ba kelen de kan o ye munu sorola anga la selikelaw bolo ka keni dansagokelaw ka dankardi waliyaw ye bi fajiri magaina u ye min kɛ gendarme daga yɔrɔ kan Banangabugu Bamakɔ commune 6 na olu kɔnɔna la an ye wele bila an balimakɛ Daba Tunkara ma ale ye kunnafoni sɛnsɛla ye ka bɔ Bamakɔ a b'an bolo nɛgɛjuru siraw kan an bɛna ɲininkaliw sɛmɛ a la a bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye kosɛbɛ ayiwa taabolo ninnu latɛmɛna cogoya min na Bamakɔ o kɔfɛ tile kelen dɔrɔn AES ɲɛmɔgɔ n'o ye colonel Asimi Goyita ale ka sarakaniw kɔfɛ ka kɛɲɛ ni AES ka san kelen ɲɛnamayaliw ye Mali ani jamana saba AES tɔnkulu jamana saba tungaladen minnu bɛ CEDEAO jamana tɔnkulu ninnu kɔnɔna la ye u ka haminaw jira an bɛna olu fana laseli kɛ aw ye ka fara o kan an bɛna kuma l'Amérique jamanakuntigi ɲini kalataw olu bɛ yɛrɛkofɔw la fagali taabolo minnu taara ka ɲɛsin Donald Trump n'ale ye jamanakuntigi kɔrɔ ye ne républicains ka cɛbɔ don kari tɛmɛnen ninnu na o kɔfɛ awa a y'a ka yɛrɛkofɔ taamasiraw ta tuguni an bɛna olu fana kunnafoniw di aw ma ayiwa sisan k'a fɔ ɲɛna k'aw dansigi an ka jɛmukan kɛnɛ kan bi sɔgɔmada in na n'o kɛra tarata septembre kalo tile 17 san 2024 na a fajirimagɛn waati la Bamakɔ kununa ni mugutikanbaw ye a kɔfɛ Mali sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔyasow ye laseliw kɛ k'a fɔ awa k'u ye tɛgɛda kɛ dansagokɛla dɔw kan minnu tun bɛ fɛ ka dankari jugubaw waleyaw ta ka ɲɛsin gendarmew dagayɔrɔ kan Falajɛ ani Senu Pankurunjigiyɔrɔ la Bamakɔ commune 6 kɔnɔna la u ye a fara kan k'a fɔ awa k'an bɛ waatini min kɔni kɔnɔ ayiwa ko Bamakɔ lakana kun sabatilen don Georges Atino n'ale ye an ka laselikɛla ye bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an k'a ka kumakanw lamɛn fajirida nɛgɛ kaɲɛ 4 waati de bingani kɛra ka ɲɛsin gendarmew ka kalanso ma Falajɛ Pankurunjigiyɔrɔ tagasira la bingani kɔni kɛra jatigɛ walekɛlaw de fɛ Mali sɔrɔdasi ye u ka ɲɛmayaso yɛrɛ ka fɔ la an ye wele sama kɛrɛnkɛrɛn la sigidalama minnu ma olu dɔw y'u kanbɔ k'a fɔ ko nɛgɛ kaɲɛ 4 waati de ko marifacikanw ye olu lapoyi ka bɔ sunɔgɔ la dɔw yɛrɛ fana a lase k'a fɔ ko kɔfɛ k'olu yɛlɛlen u ka so sanfɛ k'olu y'a ye ko sisiba kɔni b'a la ka bɔ a yɔrɔw la Mali sɔrɔdasiw ka ɲɛmayaso ka fara minisirisow kan olu caman kɔni ye dantigɛli sɛbɛn kɛ ka ɲini jamanadenw fɛ ko u kana se o yɔrɔ in na wa sɔrɔdasiw ye a lase fana k'olu kɛlen don ka fɛɛrɛw bila sen kan waasa maa minnu kɔni nɔ bɛ nin ko in na u bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲini o ka minɛ bɔlɔlɔ foroba kuma wɔrɔ kɔni kan ja caman kɔni carilen bɛ o ja minnu kɔni sen fɛ i bɛ a ye lakana tigilamɔgɔw kɛlen don ka maa dɔw minɛ u b'a la ka taa n'a ye ka o maaw kɔni kunkan kunnafoniw ma dɔn fɔlɔ hali n'o y'a sɔrɔ k'a fɔ ko JNIM ni o ye Al-Qaida kɔni bolofara ye mun bɛ seli jamanaw kɔnɔ o jatigɛwalekulu ye a lase k'a fɔ k'olu de nɔ ye ni bingani ye ka ɲɛsin gendarmew ka kalanso ma ani fana ko ka ɲɛsin Bamakɔ Pankurunjigiyɔrɔ ma an ye kunnafoni mun sɔrɔ fana ka bɔ Mali sɔrɔdasiw ka kunnafoni ko bolofara ma o maa dɔ ye a lase an ma k'a fɔ ko tɛgɛ kɔni dara kɛrɛnkɛrɛn la binganikɛla dɔw kan wa ko ɲininkali kɔni b'a la ka tegin olu la waasa k'a dɔn u bɛ kulu mun na ani fana u ma joli ye nin bingani kɛ ayiwa halisa ka to kunnafoni nin kɔnɔna la kunnafoni kelen kɔnɔna la sisan an ka Bamakɔkaw ka hakilinaw lamɛn ka kɛɲɛ ni a waleya ninnu ye minnu taara Mariam Kuyate VOA Bambara ka laselikɛla fɛ ka bɔ Bamakɔ ayiwa ni waati in na an bɛ Bamakɔ Falajɛ ka sanga Bamakaciw yɛrɛ tun bɛ fɛ ka dankari l'école de gendarmerie la min yɛrɛ tegunnen don Tour d'Afrique masurunya na min yɛrɛ kɛla sababu ye sa ni ka tɛgɛ kɛ Bamakaci maa kelen yɛrɛ la population maaw fɛ ni ka o yɛrɛ jeni ka ban tan o siratigɛ la an bɛna kuma di maa damadɔ ma minnu bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye ko in tɛmɛna cogo minnu na Bamakaci a sera ka jeni population maaw fɛ cogo min an k'u lamɛn ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na n ko ne ye Tɔmu Sabugu kan mais ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na ne ta bɛ sanfɛ n bɛ duguma ne yɛrɛ dabala ma b'a la k'a fɔ ko nin yɛrɛ bɛ se ka kɛ Bamakɔ kɔnɔ a bɛ ne dabala ban quoi voilà parce que mun na c'est que jama Mali yɛrɛ kɔnɔ jama yɛrɛ man ka grouper
bibi na bi yoro mena kan ga dabla de quoi o be profiter mawlunu na sen nu le fe ka do ka chawa cheni ke ka so ka dina nyamo da do kuma chamana jamana yere normalement madu ko nu kan ga jo folo de jama bi ali jama yere manga jo ka se bi na ni ma yoro kele o kan ga dabla mali kono ya faka population ya faka jama de fla kono ni alisha ni ye sigana mo yoro re ke famo la donia ni sigana mo yoro re ke famo la donia parce que am be kan ga ka sura shi ko dum na am be kan ga policier am be kan ga ke ko nyini na yo ke ni ala sona ma ko be mina malla be soro kabini ni ko in koni kala sɔgɔmada in na min ye Tour d'Afrique fo ka taa se a masurunya kotew ma olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ lakana tigilamaaw ka kɔlɔsiliba kɔnɔ ni waati in na état-major général de l'armée Woromasiri Tabaw ka ɲɛma ale kɔni bɔra ka communiqué kɛ sɔgɔmada in na ka ɲɛfɔli kɛ a koɲaw kan a y'a yira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen kɔni k'i hakili sigi min ye a kunnafoniya tɔw ye o bɛna da maaw tulo kan don nataw la Mariam Kuyate ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. halisa comme an y'a fɔ ɲɛna cogoya min na an ka bi kunnafoni kuruba la a bɛ nin dansagokɛlaw ka nin waliya dankari waliya minnu kɛra bi sɔgɔmaden na Bamakɔ fajirimagɛn na gendarmew ka dagayɔrɔ kan ka tɛmɛ n'a kunnafoni kelen ninnu ɲɛ VOA Bambara ka laselikɛla Pascal Traoré ale fana ye Bamakɔkaw ka hakilinaw ta ayiwa jamana ka lakana taabolo ani taabolo wɛrɛ camanw kan an k'a lamɛn. An ɲamana fini yɛrɛ joli ka tɛmɛ sɔn fanga bɔ kabini 2h ne bɛ bɔti de la hôtel Faso yɔrɔ bon dum feerela dɔ de nana ne ko n bɛ moto la bɔ ka taa hôtel Faso gardien ko moto tɛ bɔ ko attaque bɛ yen ne ye n ka moto to yen bon ne ka so filɛ nin ye mairie kɛrɛfɛ ne taara n ka karabu de bɔ n nana bon n balila de vers 3h waati n ye rebelle kɔnbaw de dum feerela dɔ de ko rebelle bɛ ɲɛfɛ bon Abduni ne kɔni Abduni min jateminɛ a ka ca ni Abduni 100 u nana dɔw donna an ka ci wo fɛ u sera fɔlɔ an ka santinɛni ye kisɛ ci sanfɛ u ye lansurateur kelen fili ka don ka mobili dɔw jeni m'a fɔ ma bon agents bɔra u ye tir d'échange kɛ ɲɔgɔn na u mɛnna ɲɔgɔn na yɛrɛ fo vers 4h fo ka dugu jɛ 4h waati nin nana ne sɔrɔ yan a y'a sɔrɔ ne bɛ ka sira tigɛ mɔgɔw la n k'u kana taga n ko attaquement kɛlen don minnu bɛ ka taa Senu a y'a sɔrɔ gendarme kelen nana ko n k'a dɛmɛ ko mɔgɔ blessé baden bɛ yen ko lakuru caman banalen bɛ yen m'a fɔ ma bon temps kɔnɔ an ye mɔgɔw dégager fo k'an ka forces na bon san dɔlen de bɛ n y'a fɔ polisikɛ n'aw dɔlen bɛ n ko i b'a dɔn ko rebelle dɔw bolila ka don fossé kɔnɔ bon ne taara sisan cɛ de ko k'a bɛ morifa bɔ Alasamani o gendarme de quoi ne y'a wele a ko k'a bɛ tɔw wele k'a bɛ morifa bɔ ne fana ye n puru a kɔfɛla la k'a minɛ sisan ani jamaw wele ka na an y'a minɛ ka na i ma jeli yɛrɛ ye ne ka fini na k'a minɛ ka taa d'u ma sisan quoi a kɛra ten n yɛrɛ mun ye o de ye quoi mais an ka armée ye baara kɛ an k'u fo yɛrɛ kabini 2h u bɛ ɲɔgɔn na an k'u fo yɛrɛ. Présentement on tɛ se ka foyi fɔ a la sisan parce que an bɛ se k'an ka armée fo très bien on voit la puissance de l'armée malienne ils sont partout mais jeune frère min filɛ an kɛrɛfɛ yan nous sommes venus parce que jama nana on a commencé à fouetter les caniveaux malheureusement Dieu merci il y a jadisi dɔ ye an y'o minɛ. On a appelé les militaires, les policiers pour l'amener. Et puis, on a maîtrisé. Vous connaissez qu'à faire. Nous avons tout interviewé. Donc, on a pu arrêter 2 personnes dans les caniveaux. Maintenant, toujours les fouilles continuent. Le peuple malien sont là, la jeunesse. Ils sont dans le périphérique, toujours avec l'aide de nous-mêmes, en bout de main. Car l'armée présentement, il y a des séquences. Donc, nous avons fait la folie que pour nous, gendarmes, militaires, franchement, ils sont fait tout pour que Djadisi nous fasse le peuple boulot. Donc, toujours, on demande à la jeunesse, on veut continuer toujours, qu'à fouiller dans les caniveaux partout. Ils sont sans faire tout. Mais, sur le sous parce que vous avez là. Donc, en mode de Yini et vive l'armée malienne. Ayiwa halisa ka tɛmɛ ne kunnafoni kelen ye sisan an bɛna gendarme ka Mali sɔrɔdasiw ka kɛlɛmasa ɲɛmɔgɔ général Umar Jara ale ye sarankaniw kɛ ka kɛɲɛ ni a taabolo ye ayiwa an ka kumakanw lamɛn. Ce matin il y a eu une tentative bi sɔgɔmada in na sifilɛli kɛra k'a fɔ k'u b'a essayer ka don gendarmerie kalanso kɔnɔna la yan o kɛlen marifa cikan kunkan fɔlɔw bɔra o la an y'an ka finitigilakaw bila ka na o kosɔn n bɛ fɛ fɔlɔ ka Mali faso jama ka o hakili lasigi u ka taa u ka baaraw la nin wagatinin na fɛɛrɛ bɛɛ bilalen don sen kan Mali finitigilakaw fɛ yaasa jatigɛwale mɔgɔ minnu tun y'a sifilɛ k'u bɛ don u bɛɛ dankariliw la.
halisa ka tɛmɛ ne ni kunnafoni kelen ninnu ye an tun y'a faamuya jɛmukan sigi wagati la k'a fɔ ko an ye wele bila Daba Tunkara ma ale ye kunnafoni sɛnsɛnla ye ka bɔ Bamakɔ a b'an bolo nɛgɛw kan Daba ni tulo b'an na i bisimila Malikura kɛnɛ kan. Ayiwa bi tarata in na septembre kalo tile 7 san 2024 na ayiwa a fɔra ko ta donna Forobamugu la Bamakɔkaw fɛ yen nɔ dɛ u ma wuli a ɲuman na ayiwa ko murutikanw y'u lawuli Mali sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔyaso olu ye laseli kɛ k'a fɔ ayiwa ko dansagokɛlaw tun bɛ fɛ ka dankarili kɛ gendarmew dagayɔrɔw la Falajɛ ayiwa a dansagokɛ kulu fɛnɛ ne a tɔgɔ ko groupe de soutien à l'islam et aux musulmans GISIM ni Al-Qaïda ka bolofara don olu ye u yɛrɛ ko fɔ a koɲa kan kaban k'a yira k'a fɔ ko olu de bɛ a koɲaw la awa e bɛ se ka mun de fɔ an ɲɛna sisan ka fara an bɔra ka taabolo minnu lajɛ sisan ani ka minnu lamɛn sisan kan. Oui, kadi i b'a dɔn n'i ka wuli ye n t'a si dɔn minɛ na n k'a lajɛ bɛ tile bɔ in na anw ka jamana in bɛ yɔrɔ min bi Dabangama don n'o tɛ nin ye yɛrɛfa suya de ye maa min bi bɔ maa damadɔ maa 100 hali n'a kɛra maa 300 jate u ba se k'a fɔ k'e bɛna bi sɔrɔsiw ka daga kan min ye gendarmerie ye i k'a dɔn o ye ko kɛlenba de ye ka Dabangama don Dabangama ye mun ye a ka dɔn k'a fɔ k'olu bi yan u ka mɔɔw jatigɛ mɔɔw ka taa lawuli o di mais hadamaden ni i den bɛɛ n'a mɛn ni kɔ k'i gɛn i jaabi don a la Maliyɛnw ja jɔ a k'i tɔmɔnɛ na Maliyɛnw yɛrɛ dama ye denmisɛn minnu bɛ yen n'olu tɛ sɔrɔ so olu yɛrɛ baara min kɛ bi n'i y'a ja dɔw ye walima kunnafoni sinsinninw na i b'a dɔn k'a fɔ ko Maliyɛn ja min na Maliyɛn ja gɛlɛyara kosɛbɛ u y'a dabɔ a kama u taara bin gendarmerie min kan o bi Bamakɔ bakɔtala la yɔrɔ belebelebaw de tɛnkunnen bɛ yen na douane b'a kɛrɛfɛ Segu sira bɛ ka na a sira kelen la Sikaso sira kelen bɛ na ani aéroport fana ma ja donc ɲɔgɔn kun bɛ yɔrɔba de don Dabangama bon Dabangama min don fana u tɛ foyi kɛ kelen Bamaju ka baara maa min mɛnna u ka kɛwale ye la i b'a ye k'a fɔ ni jamanaba tɛ yen min bɛ se ka kisi nin ɲɔgɔnna Bamajan ma n bɛ misali ta aw yɛrɛ bɛ jamanaba min na u delila ka bin nin ɲɔgɔnna bingani kɛwalew kɛ yen donc ni ne ye Mali sɔrɔ a man ka bali maa na min bɛ yen n'o ka gɛlɛn o de ye jamanadenw ye parce que a se ka faamu ninnu cɛ 200 tɛ ka dugu cɛ ka tugu ɲɔgɔn kɔ ka na fajiri la fɛ ko bɛna bin ɲɔgɔn kan k'a fɔ maa m'u ye maa ma bɔ a kalama donc o b'a jira k'a fɔ hali bi n'a ka bi Daba n'Ala sɔnna ma i y'a fɔ cogoya min na komi i y'a ɲɛfɔ cogoya min na jagɛlɛya don minɛ u bolo awa sisan ɲininkali filanan ye min ye Mali sɔrɔdasiw kɛlen bɛ ka labɛn jumɛnw sabati u ye labɛnw sabati cogoya jumɛn na yaasa ka dankarili ninnu kɔkari ani yala sɛgɛsɛgɛli bolo dɔw bilala sen kan yaasa a mɔgɔ ninnu yɛrɛ u bɛ se ka lakodɔn cogoya minnu na wa. maa caman minɛ n'u fɛ population yɛrɛ ye sɔrɔsiw dɛmɛ ka maa caman minɛ fɔ ni a yɔrɔ in ka surun n'o ye gendarmew jabala ye fɔ n'a yɔrɔ ka surun sɔrɔsiw kelen bɛ k'a bɛɛ minɛ bɛɛ ka to i ka so o yɔrɔ la n'o tɛ Bamakɔ fan dɔw fɛ an b'a ka tɛmɛ an ka baaraw la an bɛ tɛmɛ an yɛrɛ cɛla ko foyi ma kɛ seulement an kan ka fara jamana sɔrɔdasiw kan hali bi n'a ka bi u dɛmɛ ka se. Allo Daba awa k'a fɔ an lamɛnkɛlaw ɲɛna a fɔ a bɛ komi an ye Daba perdu awa Daba Tunkara kumakanw de tun ye nin ye a tun bɛ ɲɛfɔli kan ka kɛ an ye ayiwa fɛn min ye dansagokɛ waleya minnu n'a kɛra bi sɔgɔmada in na gendarmew dagayɔrɔ kan Bamakɔ commune 6nan kɔnɔna la Banangabugu da la yen nɔ ayiwa ale de tun b'a la k'a ɲɛfɔ an ɲɛna sisan k'a fɔ aw ɲɛna nin bɛna an ka kunnafoni tako fɔlɔ kuncɛ a ye to an ka kunnafoni kɔnɔ an bɛ kɔsegin sisan ka na kunnafoni tɔ ninnu laseli kɛ aw ye a k'an bɛɛ sɔnni. an balimaw ani yantuma AES jamanaw b'a jira ko passeport biométrique kura daminɛna n'a kun ye ka taamasɛmɛ bɛn ɲɔgɔn ma u ka maraw la u bɔlen ko CEDEAO la ni laseli nin kɛra dɔn kelen ka kɔn Sahel jamanaw ka jɛkulu sigili san fɔlɔ ɲɛ septembre kalo o tile 16nan san 2023 mun de kɛra a jɛkulu nin fɛ kabini a waati waleya juman kɛra san kelen a dabɔlen kɔfɛ aw hakilina ye jumɛn ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka septembre kalo o tile 20 san 2023
2 ni 24 babu la a y'a tulo sɔgɔ VOA Afrique la an b'a fɔ kɛnɛ kan ayiwa n balimaw ni jamukan kɛrɛnkɛrɛnnen a kana fɔ aw kɔ dɛ. ni an seginne kana an ka kɛnɛ nin kan ka an ka jɛmukan ta ko filanan waati kɔnɔna la awa bi tarata in na septembre kalo tile 7 san 2024 na kiiri kɛnɛ belebele dayɛlɛla bamakɔ mali kiiriso fɛ ayiwa jamanakuntigi ka pangurun sanni ko o taabolow kan a yirala k'a fɔ a waati la u b'a maaw minɛ tuma min na awa ko a ma kɛ ni sirajɛlenw ye nin kiiri kɛnɛ nin sigili nin tun makɔnɔnen don kosɛbɛ sabula mali ɲɛmɔgɔ kɔrɔ caman tun minɛlen don a sababuya la wa dɔw fana fatura fana a sababuya la awa an tun bɛ ka an ka lasirikɛla ka lasirikaw makɔnɔ a kan an ma se ka u sɔrɔ nka don nataw la yarabi an bɛna na ka na a kunnafoni tɔw laseliw kɛ aw ye ka tɛmɛ halisa ne kunnafoni ye tile kelen dɔrɔn AES ɲɛmɔgɔw ka sarankani kɔfɛ k'a fɔ ko ayiwa u bɛna passeport kuraw ni fɛn caman taabolo dɔw sigi sen kan ayiwa a yirala k'a fɔ ko AES tɔnkulu jamana tungaladen minnu sigilen bɛ CEDEAO jamana ninnu kɔnɔna la tɔn jamanaw kɔnɔna la ye haminabaw yira ka kɛɲɛ ni u yɛrɛ ka taabolow ye ayiwa an ka laselikɛla Alpha ka bɔ Côte d'Ivoire jamana kan a bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an k'a ka kumakanw lamɛn. AES waleyali ko la hakilinaw ye fila ye nga a dogolen tɛ maa la bilen ko Burkina Faso, Mali ani Niger tungaranke minnu bɛ Abidjan caman kɔnɔna fililen don wagati nata kow la. Saadatu ye Niger jamanaden ye, ale ye julayakɛla ye Abubu. An ka a hakilinan lamɛn nga a siranna ko a kana kungo sɔrɔ o kama k'a ɲɛda kana bɔ. Ne ka jate la AES jamana ɲɛmɔgɔw kan ka segin u kɔ u man kan ka bɔ CEDEAO la sabula a tɛna an nafa ni anw Nigérienw yɛrɛ ta minnu sigilen bɛ Kodowari dɔw bɛ cɛkɛfeerew kɛ dɔw bɛ yirifeerew kɛ wa maaw bɛ yan a bɛ san yiri ka bɔ ne yɛrɛ ni cɛ ani an denw bɛɛ de bɛ yan sabula ale ye Kodowari ka ye n'an ka jamanaw bɔra CEDEAO la yɛlɛma bɛna don fɛn caman de la misalila sɛbɛnkow a bɛna gɛlɛya kosɛbɛ ne kɔni haminen don. Abdoulaye Traoré ye maliden ye min sigilen bɛ Atekube an ka a fana lamɛn. Ne bolo basiba t'ale mais a bɔcogo ni wale min na se ressortissant AES ma Côte d'Ivoire kɔnɔ olu ye ɲɛbɔba ye i b'a sɔrɔ ni y'a ye jamana ɲɛmɔgɔ ye ko laɲini ko b'a kɛ i b'a sɔrɔ o y'a sɛgɛsɛgɛ k'a tɛnden fɛn min ye jamana y'a hɛrɛ ye i t'o sira de fɛ an ka président bɛ se k'a laɲini sisan an ka jamanaden minnu bɛ jamana wɛrɛw la minnu ye CEDEAO jamanaw ye olu bɛ se ka lafiya da sɔrɔ cogo di n'an bɔra CEDEAO la. Saadatu ko ale ma min yɛrɛ faamu yala tagasira jumɛn kan ka ta olu fɛ olu minnu ye tungarankew ye jamana dɔgɛrɛw kɔnɔ ko olu fana fɛla bɛ lamɛn wa. Anw tɛ fosi de kalama min bɛ ka kɛ nin ko in na misalila baaraɲɔgɔnyaw bɛna kɛ cogo di an ka jamanaw ani CEDEAO jamana dɔgɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ anw yɛrɛ an bɛna kɛ cogo di tunga na jamana ninnu kɔnɔ an kɔni an bɛ yan an bɛ kɔnɔni la. Idrissa Baduru ye Burkina Faso denw ka tɔnba dɔ ɲɛmaa ye Kodowari kɔnɔ ale fana sigilen bɛ yanɔ a bi sanji caman bɔ a y'a yira k'ale n'a ɲɔgɔnna caman de fɛla tɛ AES ko ye. Burkina bɛ minnu bɛ Côte d'Ivoire dɔw b'a fɔ ko 5 millions dɔw b'a fɔ 7 millions mais ni ko ala yɛrɛ k'a dɔn ko Burkina bɛ min bɛ Côte d'Ivoire a bɛ 10,000,000 tɛmɛ Malien min bɛ Côte d'Ivoire a bɛ 7,000,000 tɛmɛ Nigérien min bɛ Côte d'Ivoire yan bɛɛ b'a lɔn donc ni nana fɔ ninnu ɲɛna ko ka carte de séjour san 300,000 francs que ça c'est possible est-ce que nin bɛ se ka kɛ avenir si tɛ AES la an bɛɛ ka jɔn k'a lajɛ AES tɛna taga yɔrɔ si parce que démocratie le ɲɔgɔn tɛ tuma dɔ bɛna na se peuple yɛrɛ le bɛna bori démocratie kɔ et n'o tuma fana nana se ni ma lala ko population bɛna sɔgɔtugu ka don militaire ka koɲa na. Kodowari kɔnɔ kɛmɛsira la a jirala k'a fɔ ko sigiyɔrɔma 20 ani kɔ bɛɛ ye jamana dɔgɛrɛdenw ye ka kumaw laja Ivoire marabagaw bɛ to k'u disi gosi n'a ye k'u ye bisimila jamana ye n'a bi fɔ nansarakan na pays d'hospitalité nga kabini Mali, Niger ani Burkina Faso y'u boliko fɔ ka bɔ CEDEAO tɔnba la u ka tungarankew Côte d'Ivoire yanɔ k'u haminan dɔ ye sɛbɛnko ye sabula fɔlɔ carte de séjour o ko tun bɛ jamana in kɔnɔ Abdoulaye Traoré ka fɔla Mali marabagaw kan ka bɛnkan ɲini o ko la joona. Ma ɲini an ka Mali ɲɛmɔgɔw fɛ u ka se Côte d'Ivoire ɲɛmɔgɔw ma vraiment ka bɛnkan sɛbɛn sɔrɔ
autorité malienne ni autorité ivoirienne cɛ anw ressortissant malien bɛ se ka lafiya Côte d'Ivoire kɔnɔ cogoya min na. O bɛ sɔrɔ papier ko la, o bɛ sɔrɔ voyage ko la, o bɛ sɔrɔ commerce sira fɛ. O ye anw ya laɲiniba ye parce que ni Mali bɔra CEDEAO la k'a sɔrɔ o ko ninnu laɲini ma sabati a gɛlɛyaba de bɛ na anw sɔrɔ. A kana kɛ an bɛna don kadisi kɔrɔ la tuguni k'a sɔrɔ an b'a dɔn an ye jamana ɲɛmɔgɔw mɔgɔw b'o la minnu kunkolo bɛ baara kɛ kosɛbɛ minnu bɛ se k'a to an bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min. Idrissa Badolo ko ale dalen b'a la ko jamana ɲɛma Alassane Ouattara tɛna gɛlɛya fosi ta ka jamana saba ninnu tunkarankew sɛgɛrɛ. O n'a ta o ta k'ale sen tɛna ye AES sɛbɛnko la. Ni passeport ni en tout cas ni ma la ko an bɛ kɔfɛ yan a bɛna n'u concerné ni particulièrement n tɛ se ka ni passeport nin ta parce que ni ka ni passeport nin ta a kɛra comme i bɛ sɔnna AES de la. An bɛ Côte d'Ivoire yan an ka CEDEAO de dɔn AES ko ni an taara donc an tɛ AES passeport fɛ. Umar Samaseku fana ye maliden ye min sigilen bɛ Kodowari. Ale ka laɲini ye bɛn yɛrɛ de ka sɔrɔ sabula ko jamana ninnu denw bɛɛ de ye kelen ye. Maliyɛn min bɛ Abidjan dugukolo kan an bɛ se k'a fɔ a tɛ jamana si la. Bon n'a kɔni kɛra ten ni olu ma ko wɛrɛ ta ka an sɛgɛrɛ an kɔni t'a ɲini an fana ka ko wɛrɛ ta ka olu sɛgɛrɛ. An kɔni ka laɲini hali bi bɛn ka sabati Mali ni Kodowari cɛ. A ka kɛ sinjiya ni balimaya sabu k'a dan an yɛrɛ bɛ u ka musow ta olu yɛrɛ bɛ an balimamusow ta. Nin wagati in na AES jamanadenw minnu sigilen bɛ Kodowari caman bi kɔnɔni ani jateminɛw la wagati nata tagabolow kan. Alpha Ka, VOA Bamara tɔgɔ la. Halisa an bɛ to AES ka bolo kɔnɔna na ayiwa farafinna tile bi yan fanfɛla jamana saba Mali, Burkina Faso, Niger ani olu de farala ɲɔgɔn kan ka Alliance des États de AES k'a bila sen kan. Awa a kurubon karila septembre kalo tile 16 san 2023 wagati la. Awa u y'u bolo di ɲɔgɔn ma k'u bɛna baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka jamanaw kɔnɔ. Farafinna tile bi yan fanfɛla keleya tɔnba n'o ye CEDEAO ye awa k'u bɛ u ka tɔndenya ɲɔngiri ka bɔ o kɔnɔ. Awa sisan an ka VOA Bambara tɔgɔ la Georges Atino ale bɛ AES sigira cogoya minnu na tariku bɔ an ye an ka lamɛn. La République du Mali et la République du Niger. Alliance des États du Sahel AES sigitɔ Assimi Goïta Mali jamana ɲɛma ale ye kan bɔ bɔlɔlɔ foroba kumɔrɔ kan ka ɲɛfɔ ko ni jɛkulu mun sigira ko bɛna kɛ cogoya ye ka se ka foroba lakana fɛɛrɛw bila sen kan ɲɔgɔn fɛ. AES mun sigira bɛnkan dɔ bolonɔ bila sen fɛ ko o b'a to cogo min na ni bin kɛra jamana ninnu dɔ kan tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ka o jamana dɛmɛ. O jamanaw n'o ye Mali, Burkina Faso ani Niger ye olu ye a lase k'a fɔ k'u bɛna u ka bolodi ɲɔgɔnma kɔni sinsin kɛrɛnkɛrɛnya la lakanako ta fan fɛ. Abdoulaye Diop ni ale ye Mali kɔkanko minisiri ye ale fana sinsin k'a fɔ ko ka fara lakana kunkankow kan k'u bɛna taa ɲɛ fana ka u ka bolodi ɲɔgɔnma kɔni sankɔrɔta sɔrɔ k'o fana ta sen fɛ. Kalo 5 o kɔfɛ janvier kalo tile 28 san 2024 jamana saba ninnu olu ye a latigɛ ɲɔgɔn fɛ ka u senbɔ CEDEAO la o min ye farafinna tilebiyanfan jamanaw ka jɛrɛ tɔnba ye wasa k'u ka latigɛ sɔnji la. AES jamanaw y'u kanbɔ k'a fɔ ko CEDEAO ye jɛkulu ye mun nunjuru kɔni samanen bɛ jamana wɛrɛ bolo dugu la. Bolodingɔniw kɔni ɲɛsinnen don Faransi ma u ye unu o jamana mun ka bolodi ɲɔgɔnmaw baaraw jɔ ka u ɲɛsin Rusitaw sankɔrɔtani ma. Mars kalo tɛmɛnen an kɔrɔ yan AES jamanaw Mali, Burkina Faso ni Niger olu ye a latigɛ fana k'u ka bolodi ɲɔgɔnmaw sankɔrɔta kɛrɛnkɛrɛn la sɛnɛko jiko fo ka taa se kuranko fanfɛlaw bɛɛ lajɛlen ma ani dugutaga fɛɛrɛw ma. U y'a lase fana ko todunkanw fana bɛna se ka don ba la kɛrɛnkɛrɛn la foroba jabarani sow alu ka jɛmukanw kɔnɔna la. Juillet kalo tile 6 tɛmɛnen jamana saba ninnu sɔrɔsi ɲɛmaw olu ka confédération dɔ kɔni waleyali kɔni sɛmɛntiya u ka lajɛrɛ dɔ senfɛ Niamey Niger faba la. Nka ni yɛlɛma ma don ko la AES jamanaw ka bɔli CEDEAO kɔnɔna la o bɛ sɛmɛntiya janvier kalo nata san 2025 sabula CEDEAO farafinna tilebiyanfan jamanaw ka jɛrɛtɔnba ka tagabolow b'a lase k'a fɔ ko ni jamana mun b'a fɛ ka bɔ ko kalo 12 de bɛ o bolo k'a daminɛ a ka bɔli sɛbɛncili sɛmɛntiyali la.
l'Amérique jamana kayana Donald Trump segina aka yɛrɛ ko fɔ baaraw kɔnɔna la a bɛ Michigan bi tarata la aywa tile fila dɔrɔn a ka fagali kasara ni min bina a ka yɛrɛ ko fɔ kɛnɛ kan Floride mara la a b'a fadenmuso n'o ye Kamala Harris ale fɛnɛ kan ka taa l'Amérique kunnafoni dilaw ka kunnafoni sɛnsɛlaw farafinmaw l'Amérique farafin ka kunnafoni sɛnsɛlaw olu ka kulu a kan ka taa olu ka ɲɔgɔn najɛrɛ la ka taa jaabili kɛ u ka ɲininkaliw la Pennsylvania mara la kunungo ntɛnɛn na Putin ye bolonɔ bila gafe la min bɛ danatigɛliw kɛ ka dɔ fara u ka kɛlɛkɛdenw kan hakɛw kan ne kɛmɛdɔya 15 ɲɔgɔnna ye ayiwa waliya minnu ninnu kɛra yaasa ka lakanabolow sinsin u ni nanzarala dancɛw kan yɔrɔ minnu bɛ ka kɛ bagabagaliba yɔrɔw ye ka na Rusila jamana kan nin waati ninnu kɔnɔna la u ni Ukraine jamana cɛla kɛlɛ b'a la a dan na waati minnu na Allemagne kɔkan ko kotigi ale tun ye laseliw kɛ awa k'u bɛna euro nafolo kasabi miliyɔn 100 ɲɔgɔnna bolomadɛmɛ kɛ Ukraine jamana ye. awa sa an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siyaka Tarawele bolo. nin ye Mali basketi tana musomaninw ani cɛmaninw minnu si ma tɛmɛ san 18 kan n'an ko U18 filles et garçons farafinna ŋanaw u donkan ye Palais des Sports Salamatu Mayiga la Bamakɔ u bɔra kunun ntɛnɛn septembre kalo tile 16 san 2024 na Afrique du Sud jamana kan u tun taara u niyɔrɔ ta Afrobasket U18 filles ani Afrobasket U18 garçons ina san 2024 kɛnɛ kan o min daminɛna septembre kalo tile fɔlɔ ka taa kuncɛ a tile 14 sibiri tɛmɛnen Mali basketitana musomaninw ani cɛmaninw bolen Modibo Keita Senu Pankuru jigi kɛnɛ kan u sɛnsɛnna ka na i n'a fɔ kɔɲɔmusow ka na Palais des Sports Salamatu Mayiga la Bamakɔ ACI la kilomètre caman kan malidenw y'u fo u ka senkola la faden kɛnɛ kan u tun bɛ mobili ninnu kɔnɔna na ka bɔ Pankuru jigi kɛnɛ kan ka na Palais des Sports Salamatu Mayiga la Bamakɔ yen u bisimilara farikolo ɲɛnajɛ ani chifu ministri Abdou Kassim Fɔnba fɛ a kɛra Mali Basketi Fédération ɲɛma maître Jean-Claude Sidibe ɲɛna ka fara Mali maba caman kan Mali basketitana musomaninw ani cɛmaninw u ka jɔnjɔnw b'u bolo ka jigin mobili kɔnɔ ka don Palais des Sports Salamatu Mayiga la hakilina jiginna Afrobasket U18 filles o kɛnɛ kan Afrique du Sud jamana kan Mali musomaninw ye se sɔrɔ final la Nigeria kan Mali kuru 76 Nigeria kuru 56 o kɛra Mali musomaninw U18 jɔnjɔn 9 ye ɲɔgɔndan 17 kɛnɛ kan min ye Mali cɛmaninw ye olu ye se sɔrɔ u ka ɲɔgɔndan kɛnɛ kan n'o ye finali ye Cameroun taw ɲɛkɔrɔ Mali cɛmaninw kuru 60 Cameroun cɛmaninw kuru 51 o jɔnjɔn ye Mali cɛmaninw ka jɔnjɔnw dafa Afrobasketi U18 kɛnɛ kan sabala VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele kala seli don. ayiwa a y'a faamuya an balimaw k'a fɔ ko nin bɛna dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw na ka segin a kan tuguni ko kura k'a fɔ an ka bi kunnafoni kumabaw a tun bɛ dankari waleya minnu kɛra bi dansagokɛla dɔw fɛ ka bin gendarmerie dagayɔrɔ kan Falajɛ commune 6nan kɔnɔna la awa an kumana o de kan kuruba la awa fɛnɛ kana a kuncɛ ne an ka malidenw olu ka kuputa ye basketi la awa ka foli ani tanuni lase an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma an ka kunnafoni ninnu a b'u sɔrɔ an ka réseaux sociaux siraw fɛ nin tun ye Kiyatu Tarawele kumakan ye Malikura kɛnɛ kan a k'an bɛn waati wɛrɛ. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la wasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu i ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ i bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la, La Guinée ani Burkina Faso. Fan dɔ bɛ yen a bɛ wele wusulan min ma ko kɛlɛ b'a la hali cɛ dusu